Aw bisimila aw ka bi kunnafoni bakurubaw kɛnɛ kan. Jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni i tɛgɛ jan fanga senamatɔn ka taa se politiki tɔn wɛrɛw ma walasa basigi o bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Polisiw ka ɲɛmayaso min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw minnu bɛ jɔ circulation na ni a ɲɛmɔgɔso yɛrɛ tɔgɔ ye ko compagnie circulation routière a ɲɛmɔgɔba Abdoulaye Kulibali ale kɔni ye kumakan gɛlɛn ta ka katakatani bolilaw hakaja ka taa se maa minnu kɔni bɛ u ka mobile vitre fin ka kangari gɛlɛn ta ka u sɛgɛrɛ. Farafinna kibaruyaw la an dafɛ jamana min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Senegal u ka sugu dɔ kɔni bɛ Dakar yɛrɛ dugu kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko marché Petersen tasuma kɔni ye ale bɛɛ lajɛlen jeni. Aw bisimila aw ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Arajabu kalo tile 9 ye hijira san 1440. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni tɛgɛ jannen don an bɛ don min ko bi walasa an ka jamana n'o ye Ba Maliba ye a bɛ degun ni tɔɔrɔya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na politiki ko nasira fɛ o de y'a to fanga senamatɔn o ɲɛmaaba Soumaïla Cissé ale bisimilalen kɔfɛ wele kɔni bilara parti politiki tɔn wɛrɛw ɲɛmɔgɔw ma minnu kɔni bɛ fanga senamatɔn la ka taa se parti politiki tɔn wɛrɛ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ a dɔ kɔni ye Mohamed Ali Bacili ye Amadou Thiam Zoumana Sako Musa Mara Modibo Sidibe wele bilara ninnu bɛɛ lajɛlen ma walasa jamana in yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na cogo min na. Jamila Traoré ye ɲinini kɛ a kisa kan a ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ ko seereyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki bunakun ka fɛn min ye sigikafɔ ye o bɛ ɲini ka sabati Mali politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ bawo an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita kabini waati min na jamana ɲɛmaa kalata tako filanan jaabiw bɔra a kɔni kun ye a jira k'a fɔ ko a bolo bɔlen bɛ a dɔgɔkɛ Soumaïla Cissé ye ni o yɛrɛ ye IRD ɲɛmaa ye wa min ye an ka jamana fanga senamatɔnw yɛrɛ ka ɲɛmaa kun don fo ka taa se an ka jamana politiki tɔn bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ don min na i komi bi Mahamadou Ali Bacili fo ka taa se Amadou Thiam ni ale bɛ ADP Maliba la Soumaïla Cissé yɛrɛ ani Zoumana Sako fo ka taa se Cɛbilen Dramé ma Musa Mara Cheikh Modibo Jara ale ni Modibo Sidibe. An bɛ don min na i komi bi nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni jamana ɲɛmaa kɔni ye sigikafɔw kɛ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ degun min bi a kan. An bɛ don min na i komi bi fɛɛrɛw bɛ se ka boloda cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka i seko kɛ walasa Mali a bɛ se ka taa ɲɛ. An ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita kabini a ka fanga tako filanan in kɔni sinsira a kɔni y'a fɔ wagati caman a kɔni kun bɛ a jira k'a fɔ min ye ale kɔni bolo ko o bɔlen don ka ɲɛsin fanga senamatɔnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soumaïla Cissé ale ni a ka politiki tɔnw ma walasa u bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ cogoya min na jamana jɔlen ni ka o bolo da ɲɔgɔn fɛ. A kɔni mɛnna yani o ko ninnu ka basigi ka fara basigibaliya ka fɛn min ye politiki tɔnw yɛrɛ fɛnɛ ka furukufuruku o kun kɛ bɛ sababu ye ka maaw kɔni bila ɲɔgɔn na ni o yɛrɛ kun bɛ ka kɛ gɛlɛya ye sigidaw la ni ka tin yɛrɛ kun bɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Nka an bɛ don min na i komi bi an ka jamana ɲɛmaa ye a ka nisɔndiya yira bawo a y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ni ale ye sigikafɔ dɔw boloda wa ale kɔni bɛ a jigiya k'a fɔ min ye an ka Maliba ko a bɛna taa ɲɛ. Jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita a y'a yira k'a fɔ ni wagati ninnu kɔni na ale bɛ ka sigikafɔ min kɛ ni an ka jamana politikimaw ye ko o kɔni kɛra ka fara min ye an ka jamana marabolo ani an ka marabolo ɲɛmaa Soumaïla Bube Mayiga olu ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali ni a sɔrɔla an kɔni b'a dɔn Soumaïla Cissé waati min kɔni na an ka jamana marabolo ɲɛmaa kun ye a laɲini ni ka sigikafɔ kɛ n'a ye a kɔni kun ma jɛ ni o ye cogoya si la o waatiw kɔni na a y'a jira k'a fɔ min ye jamana marabolo ɲɛmaa ko o tɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye nka o kɔni waatiw tɛmɛnen kɔfɛ min ye RPM ni o yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa ka politiki tɔn ye o kɔni ɲɛmaa Bokari Tereta wulila ni ka se Soumaïla Cissé ma o kɔni tɛmɛnen kɔfɛ min ye sigikafɔw kɔni caman bolodara wa jamana ɲɛmaa yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keita marisi kalo tile 2 waati min kɔni na a kun bɛ Wagadugukaw fɛ yen nɔ a ye a ka nisɔndiya yira maliden minnu bɛ o yɔrɔ kofɔlen na ni k'a yir'u la k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi Mali politikimaw kɔni bɛɛ lajɛlen don ni ka kɛ maa kelen ye walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an ka jamana degun na. Jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita a kɔni ka sabali ni a ka jateminɛw ni ko faamu o kɔni kɛra sababu ye an bɛ don min na i komi bi min ye basigi o ka sabati an ka jamana kɔnɔ bawo min ye politiki tɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku o kun kɛn bɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don sigiw la halisa maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini ye min ye sigikafɔ in ye o ka to senna politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u na se ka fɛɛrɛ sɔrɔ Mali degun na.
dugu mana jɛ ka bɔ Bamakɔ ye dugu ye min ni tagani ka segin kɔni fanga ka bon a kɔnɔ. Polisiw ka ɲɛmɔgɔyaso min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko compagnie circulation routière, ni ye cakɛ bondaso ye polisiw lakaw yɛrɛ yɔrɔ min ɲɛsilen don walasa maaw yɛrɛ ka tagani ka segin duguba kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ lafiya ye cogo min na. A ɲɛmɔgɔba kɔmanda Abdulayi Kulubali ale kɔni ye dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka yira k'a fɔ moto ni sen saba n'an ko ma ko katakatani olu bolili Bamakɔ dekun b'a la, wa boli wagati yɛrɛ de b'o la. A kɔni ye o dantigɛliw kɛ ka taa se mɔbili yɛrɛ bolibaa dɔw bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ u ka vitriw filmer ni a bɛ fɔ o ma ko vitre teintée, ka vitre yɛrɛ kɛ finman ye. Nin ye degunba de, wa a yɛrɛ ko ɲangili bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka da maaw kun minnu kɔni mana sɔrɔ nin baara cɛjugu in na anw ka jamana kɔnɔna na, walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ka kisaw la. Ali Kulubali ye ɲinini mun kɛ a ka an ka jɛ ko seereyaw lajɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la, Mali polisi minnu bɛ yen ni olu ka baara ye ka se ka jɔ sira kun kɔnɔna, ka se ka sirabakan boli, ka se ka o kɔni o ko ɲɛnabɔ cogoya min na ni u b'u wele ko CCR. Olu ka ɲɛmaaba n'u ye commandant ye Abdulayi Kulibali. Kuma sɛmɛnna a kan fɛn min ye sirabakan boli kan, a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la. A ko hukumu kɔnɔna na sa a y'a jira k'a fɔ sariya sunba min kun sigilen don olu Mali yɛrɛ kɔnɔ yaasa ka se ka sirabakan boliw kɔni ka se ka olu ɲɛnabɔ. A ka kuma kɔnɔ ko fɛn min ye o sariya sunba ko a kɔni a fɛgɛyala kosɛbɛ, gɛlɛya dɔw donla a waliyaliw kan. O de hukumu kɔnɔna na sa u ye wulikajɔ kɛ ka se ka sariya sun dɔ wɛrɛ sigi sen kan. O sariya sun ti dɔwɛrɛ ye ni u b'a wele ko numéro 041 MDP ani ka fara fɛn min ye communiqué dɔ kan n'u b'a wele ko communiqué numéro 119 MDB. O hukumu kɔnɔna na sa ko ni sariya sunba bi min de fɔ maaw ye ka se ka dan sigi fɛn min ye moto minnu bɛ yen n'u b'u wele ko tricycle n'u ye sɛsan moto ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko katakatani, olu bi boli sira jumɛnw fɛ ani u man kan ka boli sira jumɛn fɛ. Wa ka kuma kɔnɔ fana o y'a jira u bi kan ka boli waati jumɛn na ani u man kan ka boli waati jumɛnw kɔnɔ. O de hukumu kɔnɔna na sa a ka kuma kɔnɔ a y'a jira fɛn min na k'a fɔ ko fɛn min ye ji sanfɛ sira ye n'u ye pont ye, pont de martyr ni maaw b'a wele ten, ko fɛn min ye moto sen sabani ninnu kɔni ye ko o bolili kɔni u ti boli o sira in kɔni kan fiyewu. Wa u y'a jira fana k'a fɔ pont min fana bɛ yen ni u b'a wele ko pont de martyr ko moto kɔni ti boli o kan. Nka fɛn min ye pont wɛrɛ bɛ yen ni an b'a wele ko pont de fat ni dɔw b'a fɔ ko deuxième pont, olu ka kumaw kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ boli bi kɛ o kan ka ta fɛn min ye nɛgɛ kaɲɛ 10 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 15 la ko o fana bolili bi kɔni bi jɔ. Fɛn min ye pont sabanan ni maa b'a wele ko ni an bi a pont yɛrɛ wele ko pont de l'amitié sino-malien n'u ye chinois ani maliw kɛnbɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jikan sira min sigi sen kan ko o bolili kɔni ko k'a daminɛ fɛn min ye sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kaɲɛ 6 ni o kɔni tɛmɛna fo ka taa bila fɛn min ye wuladafɛ kaɲɛ nɛgɛ 19 mana tɛmɛ ni sanga 30 bɔɲɔgɔnko ye ko o bolili fana kɔni bi jɔ. O de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye Abdulayi Kulibali ye a ka ɲɛfɔliw la hali sisan a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu bolili kɔni ko o kɔni kɔnna moto ninnu kɔni maaw fɛ. O hukumu kɔnɔna na sa a y'a jira k'a fɔ sira min bɛ yen ni o bɛ taa Kulukoro ni an b'a wele ko RN27 ko o kɔni t'i ye o sira kan fiyewu u kana boli o kan, ani Sɛbɛnni kɔrɔ sira u kana ye o sira fana kan fo ka taa se u bɛ min wele ko boulevard de l'indépendance k'a ta fɛn min ye monument de l'indépendance la ka taa bila fo échangeur duguma ni o ye ENA yɔrɔ ye sa ko u kana ye o yɔrɔ in yɛrɛ la fiyewu. O hukumu kɔnɔna na u y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye Kuluba sira ye, sira min bɛ yen ni a bɛ taa parc national ka taa bila rond point Kuluba yɔrɔ la ko fɛn min ye nin katakataniw n'u kɔni ye moto sen saba ko u kana ye o yɔrɔ la. Wa u ka kumaw kɔnɔ hali sisan u bɛ yɔrɔ min wele Falajɛ ko avenue de l'OIA ko u kana ye o yɔrɔ fana na, ani aéroport n'u ye pankuru jigi sira ko u kɔni kana ye o sira fana kan, ani sira min bɛ yen ni a bɛ taa fɛn min ye an b'a fɔ ko Tour d'Afrique ka taa o yɔrɔ la fo ka taa bila fɛn min ye Kalabakoro polisiw bi jɔ yɔrɔ min na ko o sira n'u ye 30 mètres ye ko u kana ye o yɔrɔw fana na. Dɔgɔkun kɔnɔ o y'a jira kɔni k'a fɔ ko sufɛ katakataniw kɔni olu bolili u kana ye fɛn min ye manasira fan si lajɛlen na n'u ye gidɔrɔn kɔni ye. O kɔfɛ fɛn min ye Abdulayi Kulibali ye n'u ye polisiw ka ɲɛma a ye ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ maaw ye hali sisan. A ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye moto sen sabaniw kɔni bɔlen ye a la sa. A y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye mobiliw ye mobili dɔw fana bɛ yen ko olu bolili ko o fana kan ka dabila. O ti dɔwɛrɛ ye mobili minnu bɛ yen ni u b'u wele ko des voitures des vitres teintées. O ti dɔwɛrɛ ye mobili minnu bɛ yen ni u vitre ni o ye o yelikɛ yɔrɔ o kɔni dibilen don ni maaw b'a fɔ ko vitre fumée ko olu bolili ko o fana kɔni ko o dabila la. A jirala k'a fɔ ko sariya sunba min bɛ yen ni u b'a wele ko le décret numéro 2016 0684 PRM du 5 septembre 2016 o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ni bolimafɛn ninnu ye ni o ye mobili minnu bɛ yen o ka mobili n'u y'u ka vitriw ye olu kɔni dibilen don ko u kana boli fɛn min ye Mali dugukolo fan si kɔnɔna. Nka u ka kumaw kɔnɔ o y'a jira k'ale sisan ko u bɛ boli maa minnu fɛ Mali dugukolo kɔnɔ ko olu maaw fana kɔnɔ olu sugantilen don. O ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye jamana ɲɛmaa ka mobili o kɔni ko o na se ka boli fɛn min ye nin ye fo ka taa se premier ministre Ismail Bube Mayiga ale ka mobiliw fo ka taa se ministre minnu bɛ Mali kɔnɔ olu bɛɛ tila ka mobiliw na se ka filmer o ka se ka boli Mali kɔni kɔnɔ ani fo ka taa se fɛn min ye jamana in maaba caman wɛrɛw ma n'u ye directeur kunda ani
ani président kunda olu ka mobiliw fana na se ka kɛ ten fo ka taa se fɛn min ye chef d'état major n'u ye finitigiw ka ɲɛmaw ye ko olu fana ka mobiliw olu de kɔni bɛ se ka kɛ vitre fumée ye ani gouverneur ani fo ka taa se mobili minnu bɛ yen n'u u bɛ kasoladenw ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ u ma ka se walima mobili minnu fana bɛ yen u bɛ fɛn min ye jamana ka fɛnba dɔw ta ka taa yɔrɔ la walima jamana yɛrɛ ka nafolo kɛ ka ta ka taa fan dɔw fɛ ko olu bɛɛ kɔni ko sariya bɛ yen u yamaruya dila olu bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka u ka mobili kɔni vitriw kɛ vitre fumée kɔni ye ko ka bɔ o la fɛn min ye jamanaden gansanw fo ka taa se maawuruw ma minnu tɛ nin jɛkulu kɔni kɔnɔ ko maa kɔni mana minɛ a la k'a fɔ ko i ye fɛn min ye i ka mobili ka a vitre kɔni kɛ vitre fumée ye ko i na minɛ i na kasabi sara kasabi min bɛ t'i jɔ fo sefa wari 3 bɔɲɔgɔnko kɔni na o de hukumu kɔnɔna na sa a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko hali sisan kuma minnu fɔlen ye nin ye ko a b'a ɲini fɛn min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛn min ye nin sariya ninnu kɔni bato. Farafinna cɛncɛn fuga bɛ jamana minnu na n'an ko ma ko G5 Sahel n'olu kɛlen don jamana 5 ye n'u kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan walasa lakana ani basigi yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na ni ye o jamana 5 yɛrɛ ta k'a lajɛ anw ka jamana n'o ye ba Maliba ye ka taa se Burkina Faso, Mauritanie, Niger ka kuncɛ Chadi jamana ma ninnu kɔni kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan walasa yiriwa yɛrɛ bɛ se ka boloda cogo min na o de ye nɔ ka baara dɔ bilara sen kan ni jamana 5 fɛ o de ye nɛgɛsira yɛrɛ bɛ se ka bɔ ni jamana 5 la ka se ka jamana tɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nasɔrɔ cogo min na ni cɛncɛn fuga bɛ ni jamana ninnu kan cogo min na ni hakilina min taara walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali k'a la Sumu Yatara ye ɲinini mun kɛ a kisa ka an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An fɛ Afrique cɛncɛn jamana 5 mulu kelen do k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa wale jugu ka se ka kɛlɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma nazarakan na G5 Sahel u bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan walasa terɛnboli sira dɔ bɛ se ka tɛmɛ jamana 5 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya la cogoya min na ni jamana 5 ninnu bɛ tali kɛ Mauritanie jamana, Niger jamana, Burkina Faso jamana, Mali jamana ani Chad jamana kan ni jamana kofɔlen ninnu bɛɛ ka laɲini de ye bɛn ani kɛlɛya sabatili u ka jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni jamana 5 ninnu ka kɛnɛw fɛrɛlen don sabula a jamana 5 kɛnɛw faralen ɲɔgɔn kan o bɛ taa jɔ fo kilomɛtiri 500,000 ni kɔ la o sababuya la ni jɛkulu n'o ye G5 Sahel ye a cɛ sirilen don kosɛbɛ ni terɛnboli sira in dilanni ko la ka d'a kan o bɛna kɛ sababu ɲuman ye petroli gazi ale ni o ɲɔgɔnna camanw bɛ se ka don nɔgɔya la cogoya min na ni jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ hakilina jigila Chad faaba kɔnɔ n'o ye Jamena ye novembre kalo tile 20 san 2015 G5 Sahel jamana ɲɛmɔgɔw ye sigi ka kuma kɛ o sigi ka kuma in de kɔnɔna na ni terɛnboli sira dilanko in bolo dara sisan jateminɛw de bɛna sigi sen kan walasa ka ni hakilina ɲuman ye a nɔgɔya ani a dilanni wari perepere latigɛ. Dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ n'an ko ma ko centre odontostomatologie ni ye dɔgɔtɔrɔso ye min kɔni ka ca bɛnnen don ɲin yɛrɛ ka taa se da bana bɛɛ lajɛlen o furakɛli bɛ se ka sabati cogo min na olu kɔni u ka sigi tako 44 a bɛ fɔ min ma ko conseil d'administration ni sigi kɛnɛ ka da kɔni nana don a la san 2018 musaka minnu donna ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen na ani san 2019 kan ka wulikajɔ mun cɛsiri minnu bila sen kan dɔgɔtɔrɔso kofɔlen kɔni maaw yɛrɛ bɛ bɔ hali farafinna yɛrɛ jamana wɛrɛw kan ka na u daw yɛrɛ furakɛ anw ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ka baara sabatiko ɲuman ye ɲinini minnu kɛra an fɛ a kisɛ la an ka jɛ ka o siraw lajɛ. Nin dɔgɔtɔrɔso kofɔlen min filɛ nin ni an ko a ma ko centre national odontostomatologie n'u yɛrɛ ka ca bɛnnen don ni bana furakɛli ka taa se dakɔnɔna yɛrɛ bana bɛɛ lajɛlen furakɛli ma u ka nin sigi tako 44 na u kɔni da nana don kisaw la ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ salongo san 2018 musaka minnu donna nin cakɛ bondaso in yɛrɛ la ka se ka fɛsɛfɛsɛli ko la san 2019 min ni an filɛ la baara minnu kan ka boloda musaka minnu kan ka ɲini walasa olu yɛrɛ baaraw bɛ se ka sabati cogo mun na da kɔni nana don ni kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na ka walawalali kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ni a yɛrɛ sigikun ye walasa da yɛrɛ bana ka taa se ɲindimi ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ cogo min na n'an ko ma ko centre national d'odontostomatologie nin dɔgɔtɔrɔso kofɔlen cakɛlaw ka ɲɛmaaba ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye madame Jara Salimata Jara a da kɔni nana don a la wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛna bila sen kan walasa nin dɔgɔtɔrɔso kofɔlen dɔw yɛrɛ bɛ se ka fara a ka baara yɛrɛ yanganw kan cogo min na a nani da don nin bɛɛ lajɛlen na ka
fɛsɛfɛsɛli kɛ yanu o cɛ a kɔni nana fɛsɛfɛsɛli kɛ ka yira k'a fɔ san 2018 baara minnu kɔni kɛra a kɛra baara ɲumanba de bari a yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la jigi kɔni tun dan bɛ wari min kan walasa baaraw yɛrɛ bɛ se ka kɛ n'o ye cogo min na o de cɛ sɛfa wari miliyari 1 miliyɔn 587 nka baaraw yɛrɛ yakubaya cogo fɛ ani baaraw yɛrɛ ɲa fɛ dɔ kɔni nana fara o wari yɛrɛ kundamana kan ka taa sɛfa wari miliyari 1 sɛfa wari miliyɔn 792 bɔɲɔgɔnko la o b'a yira k'a fɔ kɛmɛ sigila 18 bɔɲɔgɔnko o de yɛlɛnna u yɛrɛ ka sɔrɔ kɛcogo ka san 2018 kɔnɔna na halisa ɲɛfɔli hukumu kɔnɔna na ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ni a yɛrɛ sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na da bana ka taa se ɲindimi ma olu yɛrɛ bɛ se ka furakɛ cogo min na u ka ɲɛfɔcogo la da kɔni nana dɔ kisaw la ka ɲɛfɔli kɛ san 2018 banabaatɔ minnu y'u kunda ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen kan n'u yɛrɛ ka larawililu nana kɛ a bɛ fɔ min ma ko consultation o de ba 54 213 o lajɛli minnu kɛra maa 641 olu de kɔni ta kɛra opération yɛrɛ da bana ta fanfɛla la o kɔfɛ ɲi yɛrɛ nɔrɔ bɛ bila ni fɛn min ye n'a bɛ fɔ ma ko prothèse ni a bɛ don da kɔnɔ o yɛrɛ kɔni caman dilanna ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen fɛ ka don maaw yɛrɛ da kɔnɔna na san 2018 kɔnɔna na halisa nin sigi kɔnɔna na san 2019 min ni an filɛ la da kɔni nana don u ka wariko yɛrɛ musakaw la ka ɲɛfɔli kɛ musaka minnu n'u u kan k'o kɛ ka taa se sɔrɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma u nana ka n'u fɛsɛfɛsɛ o de bɛ bɛn sɛfa wari miliyari 1 miliyɔn 388 o ni a kunkanfɛn ma nka n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kɛmɛ sara la u ka musaka kɔni jiginna ni 23 bɔɲɔgɔnko de o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ jamana bɛ musaka min ta ka don ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen yɛrɛ da fɛ u kɔni y'a ɲini k'a fɔ dɔ ka bɔ o musaka la a bɛ fɔ min ma ko suspension de l'état o musaka bɛna jigin kɛmɛ sigila 31 o bɛna kɛ degun ni gɛlɛya ye ka ɲɛsin ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen kɔni ma san 2019 ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen min filɛ nin ni a yɛrɛ bɛ an fɛ Bamako yan nɔ nka an bɛ se k'a fɔ maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen waso yɔrɔ don bari maaw yɛrɛ bɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka na ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen na n'u yɛrɛ ka furakɛli bɛnnen don ɲi yɛrɛ banaw ma ka taa se dakɔnɔna yɛrɛ bana bɛɛ lajɛlen ma farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛgalikaw fɛ yen nɔ u yɛrɛ ka faaba n'o ye Dakar ye sugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Petersen nin ye julaw ka suguba de ye Senegal jamana yɛrɛ kan ka tasuma kɔni donna la ka a bɛɛ lajɛlen jeni an bɛ don min ko bi lamɛrikaw ka jamana ko olu ni diɲɛ yɛrɛ kiribulonba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko CPI olu fɔlen tɛ ɲɔgɔn kɔ de wa kibaruya to farafinna kun ka taa se diɲɛ fan tɔw la an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. RDC jamana la République démocratique du Congo fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila jɛkulu min bilala sen ka ale yɛrɛ tɔgɔra olu kɔni filɛ nin ye ni ka sebaya ba kɔni sɔrɔ wasaden kalata min kɛra u fɛ marisi kalo tile 15 walima ni dɔw yɛrɛ bɛ a fɔ a ma ko sénateur o kɔni kɛn bɛ kabakoba ye u ka jamana kɔnɔ bawo fɛn min ye politikitɔn min ni olu ye ɲɛmaaya kɔni sɔrɔ bi ni o ye Félix Tshisekedi ka politikitɔn ye olu kɔni ma se ka sebaya sɔrɔ cogoya sira ni jɛkulu kofɔlen kɔni na wa hukumu kɔni kɔnɔna la u ka politikitɔn min ni a bɛ fɔ a ma ko Union pour la démocratie et le progrès social o kɔni ɲɛma dɔ ye ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Augustin Kabuya ale ye a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka wasaden minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen dɔw la ko o caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni kan ka bɔ u nɔ la ni k'a to u dangaw k'u ka baaraw kɛ u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye janfa ye ko o de kɔni bolodaliw fɛ ka kɛ ni nin jɛkulu min ka dɛmɛw bɛ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ kɔni ye u y'a jira k'a fɔ nin waati in kɔni na olu ka se ka sebaya kɔni sɔrɔ u ka jamana yɔrɔ dɔw la ko o ti dɔwɛrɛ ye o b'olu yɛrɛ nɔfɛmaw ka ŋaniya juguya de yira wa o kɔni ye a jira k'a fɔ donna natɔlaw la u bɛna fɛɛrɛ kɛ min ye nin ma kofɔlen ninnu u ka wasaden kofɔlen ninnu ye olu danganw ka se ka baara daminɛ wasa dususuma olu ka politikitɔn bɛ se ka o sɔrɔ cogoya min na nka min ye politiki jɛkulu min ni u bɛ k'a fɔ a ma ko le front commun pour le Congo ni o jɛkulu kofɔlen yɛrɛ de bɛ ka dɛmɛ don u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ma Joseph Kabila olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ u ye a jira k'a fɔ olu ka nin wasaden caman sɔrɔ min kɔni filɛ nin ye ko o bɛna kɛ sababu ye hali n'u kɔni man gwara da fanga la u na se ka u hakilina caman kɔni bila sen kan min ye RDC jamana ɲɛta sabatiliw ye olu ka wulikajɔw ka bonya u la cogoya min na nka yanni nin kalata kofɔlenw cɛ maa jateminɛlikɛlaw caman de kun ye a jira k'a fɔ min ye yurukuyuruku ye ko kɔni kun bolodalen bɛ u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ bolo ni o ye Joseph Kabila ye wa o de hukumu kɔni kɔnɔna la u ka karamɔgɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ye Mambi Mulumba ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko ale sen dontɔ tɛ a kalata kofɔlen na bawo ko fɛn don min ni fɛn namaralen kɔni don ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko namara kɔni kun ka bon ni kalata kofɔlen na o de hukumu kɔni kɔnɔna la ale yɛrɛ kɔni seman don a kalata la
Senegali jamana kungango kibariyaw la ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye juma tɛmɛlen fɛn min ye Senegali kɔni ye jangoro dɔ kɔni ye o sɔrɔ ni o ye tasuma kɔni ni o kɔni wulila fɛn min ye Senegali yɛrɛ sugu dɔ kɔni kɔnɔna na ni u b'a wele ko marché Peter Saint a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ni tasuma in kɔni ye a kɔni ye tiɲɛniba kɔni don fɛn min ye sanni feerekɛbaw kun ko barisa n'i y'a jateminɛ tasuma kɔni ye butigi caman kɔni jeni n'u ye feerekɛyɔrɔw ye ka minɛ caman fana kɔni jeni koyi o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn min ye fini sanni feerekɛbaw yir'u ye ko ka polisiw yɛrɛ to yen fo ka taa se sapeur pompier maaw ma minnu bɛ ka tasuma da kɔni fa fo ka taa se ka maaw kɔni dɛmɛ u bɛɛ n'a ta fɛn min ye sanni feerekɛbaw olu fana kɔni kun bɛ ka boli ka don tasumaw kɔni kɔnɔ yaasa u na se k'u ka minɛ dɔw kɔni bɔ cogoya min na o de hokumu kɔnɔna na sa sanni feerekɛba dɔ bɛ yen n'u ye Muhadi Kamara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni jigila misɛnyana kosɛbɛ wa fɛn min ye ale kɔni nisɔngoyalen don ka ye k'a fɔ ko ni gɛlɛya de ye fɛn min ye sanni feerekɛbaw sɔrɔ ko nin ko in kɔni ko a kɔni kɛla fɛn min ye jigilatigɛba ye ale kɔni ma o de hokumu kɔnɔna na sa hali sisan Dakaro yɛrɛ olu ka mairie ni u ka sigida mairie ale kɔni n'u ye Aliou Ndoye ye ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin kɛla gɛlɛyaba ye ka maaw ka bololafɛnw jeni ka maaw ka nafolomafɛnw jeni ta nin cogoya la ko nin kɔni kɛla gɛlɛyaba kɔni ye wa ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɛn min ye sanni feerekɛbaw taa bɛ sigi yɔrɔ min na u taa bɛ sigi k'a sɔrɔ yamaruyamadiw ma koyi wa o kɛn bɛ ka fɛn min ye courant yɛrɛ n'u ye tasuma siraw ye ka u don cogoya dɔw la nazaraw bɛ min wele ko anarchie k'a do ten ka a ɲami ɲɔgɔn na ko o de nana ni nin ye ni olu kɔni ye maaw wuli ka bɔ yen kuma bɛɛ ko maaw kɔni bɛ tila ka segin ka na sigi o yɔrɔw la tuguni ko a sen bɛ ta sa fɛn min ye sariya dɔ ka se ka sigi ani a si waati sen bɛ ten u ka se ka fɛn min ye sugu in ka se ka a boli sariya sira fɛ yaasa maaw niw na kasi ani maaw ka kasabi nafolow na kisi cogoya min na. Mozambique jamana la fɛn min ye lahawta fiɲɛ min ni a bɛ fɔ a ma ko cyclone Idai fo ka taa se sanji dantɛmɛ nali kɔni ma o bɛ ka nin dugu kofɔlen kɔni ni a dugumaw kɔni sɛngɛ kosɛbɛ a bɛ ɲini ka na wagati bɔ fɛn min kɔni ye fiɲɛ ye o bɛ ka digi kɛ kosɛbɛ Mozambique jamana la wa a jirala k'a fɔ maa 19 bonyanko fo ka taa se maa 70 ma minnu kɔni banana u ka dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ i ma ko Sofala ni o yɛrɛ bɛ Mozambique jamana yɛrɛ camancɛ la ko o nin bɛɛ lajɛlen ye dekun sɔrɔ alamusa tɛmɛnen in kɔrɔ wa a jirala k'a fɔ fɛn min ye nin fiɲɛ jugu kofɔlen ani sanji damatɛmɛna in ye ko a kɛra sababu ye ka maa 500 bonyanko k'olu de kɔni bali fɛn min ye courant ani telefɔni nasiraw fo ka taa se pankuruko gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ o la o bɛ a jira k'a fɔ ni ma kofɔlen an bɛ don min na i komi bi u kɔni mabɔra diɲɛ na wa a jirala k'a fɔ Mozambique jamana la fɛn min kɔni ye ji de kɔni bɛ woyola fan bɛɛ fɛ min ye bolimafɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ bɛ jiw fɛ courant nasira poto olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔgɔtira so dɔw sanfɛlaw yɛrɛ fɛnɛ bɔra a la ni ye nin dugu kofɔlen ta k'a lajɛ fiɲɛ min kɔni cira u fɛ tile kelen yɛrɛ bonyanko eri 24 a jirala k'a fɔ fiɲɛ in fanga kun bɛ taa kilomɛtiri 190 kɔni na eri kelen kɔnɔna la ni ka o fara sanji min kɔni kun bɛ u kan a bɛ ɲini ka na kalo kelen bɔ min ye Mozambique jamana ye ji kɔni fanga ka bon u fɛ kosɛbɛ wa wagati yɛrɛ yɛlɛma cogoya bɛ ka dekun caman de lase u ka jamanadenw ma a jirala k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi maa 70 bonyanko de bɛ yen nɔ minnu kɔni ni tora u ka jamana camancɛ bolo ani a kɔrɔnya fan fɛ juma tɛmɛnen dɔrɔn u ka jamana ɲɛma ni o ye Philippe Nyusi ale kɔni ye laɲini kɛ diɲɛma fɛ waasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ kɛ u ma cogoya min na ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma gɛlɛya min bɛ u kan ni wagati in na. diɲɛ kiiribulonba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko cour pénale internationale e ko gɛlɛya tan tɛ k'olu sɛgɛrɛ bibi in na ka sababu kɛ lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana ye an bɛ se k'a fɔ o fana ye diɲɛ yɛrɛ setigi jamanaba ye n'i ye nin kiiribulonba in yɛrɛ ta k'a lajɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CPI san 2017 u kɔni tun ye wulikajɔ dɔ boloda walasa ka se ka taa lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan ka taa kumaɲɔgɔnya kɔni tɛmɛ u ni lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa dansago minnu kɔni bɛ yen lamɛrikɛnw yɛrɛ ka sɔrɔsilakaw ye min kɛ Afghanistan yɛrɛ jamana ka sɛgɛsɛgɛliw ka bila sen kan bari ni ye adamadenya yɛrɛ hakɛ sabatitɔnw yɛrɛ jateminɛ diɲɛ kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ lamɛrikɛnw ka sɔrɔsiw kɔni ye dansago wale dɔw kɔni kɛ Afghanistan jamana kan o de y'a to nin kiiribulonba min filɛ nin n'a bɛ fɔ a ma ko CPI n'a yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye Fatou Bensouda ale kɔni tun ye a ɲini san 2017 waati sɛgɛsɛgɛliw ka bila sen kan min b'a to lamɛrikɛnw yɛrɛ ka sɔrɔsiw ye tiɲɛni wale minnu kɔni kɛ Afghanistan jamana kan tɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka da o tigilamɔgɔw kan cogo min na nka e ko lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana masakɛw kɔni tɛ
k'u kɔ da dɛnɛ na bari u ka ɲɛfɔcogo la sɛbɛnfura min kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko visa u tɛna sɔn cogo si la ka yamaruya kɔni di CPI maaw ma walasa u yɛrɛ ka taa lamɛrikɛnw ka jamana kan. O yɛrɛ kɔfɛ fɛnɛ u tilara ka bagabagali yɛrɛ ta ka CPI maaw sɛgɛrɛ bari u y'a yira k'a fɔ u kɔni tun ye sɛbɛnfura minnu kɔni di n'o ye yamaruya sɛbɛnfura ye i ka se ka don lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan n'a bɛ fɔ o ma ko visa o mun b'u bolo ko u kana n'o sɛbɛnfura yɛrɛ fɛnɛ wo a tɛ k'u yɛrɛ fɛnɛ na u ka don lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamana kan. Bagabagali labankan min kɔni bɛ yen nɔ n'u tilara k'o da o de ye k'a fɔ nafolo min yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u b'o di CPI yɛrɛ maaw ma u na ni nafolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ CPI la. Lamɛrikɛnw ka jamana kɔni ye nin dantigɛli kɛ kununko juma ni o yɛrɛ bɛnna marisi kalo yɛrɛ tile 15 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mike Pompeo. Ni diɲɛ kiiribulonba in yɛrɛ ta k'a lajɛ n'an ko a ma ko CPI a nana faamu nin wagati laban ninnu de la k'a fɔ ja u bɛ se ka maaw de jalaki walima u bɛ se ka kiiri kɔni boli maaw kan o de ye se tɛ jamana minnu kɔni ye nka lamɛrikɛnw kɔni kelen filɛ nin ye k'u kɔ da dɛnɛ na maafa wale ka taa se dansago wale minnu n'u y'o kɛ Afganistan jamana kan u b'a yira k'a fɔ kiiri kɔni tɛ se ka boli olu ka cogo si la ka taa se ni yɛrɛ Faransi yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ u ka masakɛ kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Nicolas Sarkozy n'a ye kɔnɔwari jamana yɛrɛ ci san 2011 waati ka tila k'i kunda Libi jamana kan k'u kɛ bɔgɔbɔgɔ n'o yɛrɛ kɔlɔlɔ dɔ nana se anw ka jamana ma. Diɲɛ kiiribulonba min filɛ nin n'a bɛ fɔ a ma ko CPI u tile kelen don kelen da kelen u ma Nicolas Sarkozy wele k'a ɲininka dalakan na o b'a yira k'a fɔ nin kiiribulon in kɔni sigikun foyi de t'a la maa dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la. Nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma ka foli ni tan na se aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Senegali yɛrɛ jamana kan Tambacounda ka taa se Kaolack ka taa se fo Senegali yɛrɛ faaba n'o ye Dakar ye an ka foli bɛ se malidenw ma ni yɔrɔ kofɔlen na Ala ka sini don kibaru kɛnɛ yira an na.